ani wolonwula bɛ karankaw fɛ Kangaba Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen na wulanɛgɛ ɲɛ 12 bɛ an yɛrɛ fɛ VOA soba kɔnɔ yan Washington DC. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi alamisa janvier kalo tile 9 san 2025 o kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bi alamisa bilala Ameriki jamana ka tarigu kɔnɔ baw jamana ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen sugandi ka kɛ jamanatigi kɔrɔ Jimmy Carter ye min baaraw bɛɛ lajɛlen ka kan ka kuncɛ bi alamisa Washington DC. U jamanatigi kura sugandilen Donald Trump ani Joe Biden fila bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ni suturali kɛnɛ kan. Tchad jamana faba kɔnɔ jamina mɔgɔ 19 fagara jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale dɔ senfɛ min kɛra kunu araba sufɛ ka dugujɛ bi alamisa la ko waleya in kɛra u ka jamana famajigiso kɛrɛfɛ. Seko ni dɔnko nasiraw fɛ Mali jamana kɔnɔna la seko ani dɔnko baarakɛlaw ka fara Mali jalatigibaw kan dɔnkilidalaw ɲɔgɔlɔnbɔlaw ɲɛgɛnkɛlaw ka fara kɔrɔdugaw kan bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tile saba kumaɲɔgɔnya baaraw la yɛlɛma kura minnu kan ka don Mali jamana ko la n'o bɛ wele ko Malikura ka ɲɛsin denmisɛn sifinw ka yiriwali taabolow ma ninnu de bɛna kɛ aw ka bi alamisa Malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali farafinnagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. An bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan bi alamisa États-Unis jamana ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa jamanatigi kɔrɔ Jimmy Carter ma min fatura décembre kalo tile 29 ka si to san 100 la a ye jɔnjɔnba sɔrɔ min bɛ wele ko prix Nobel de la paix o kama bi VOA Banbara tɔgɔla George Atino ale bɛ an bolo kumaso kɔnɔna la yan ale bɛna kuma an ye a ka tasibilaw ani suturali baaraw kan George Inola. Mwa ni la Maria Manga foli bɛ an filɛbaga ani maaw fɛn fɛn tulo b'an na nin waati na i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na tasibila kɛnɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen o sigilen don ka ɲɛsin Jimmy Carter ma ale mun États-Unis jamana ɲɛmakɔrɔ tun don wa a fatura ka si to san 100 na tasibila in o bɛ senna nin waati yɛrɛ la cathédrale chrétien diinɛ kɔni alatanu yɔrɔ dɔ la nka yanni o cɛ tasibila in kɔni o tun daminɛla Capitole de la ni o ye États-Unis wasaden bulon ye yen jamanaden bayirika olu tagara ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmakɔrɔ 39 ma wa yen Jimmy Carter sukɛsu a tun dalen bɛ yen ka États-Unis bandiri ni o ye drapeau ye k'o di o da a kan waasa ka se ka a jansa sɔgɔmada in yɛrɛ la États-Unis jamanaden dɔw olu sera ka taga yen ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Jimmy Carter ma a su bɔlen ye u tagara ni a ye i n'a fɔ an y'a fɔ ye cogo min na halabato so kɔnɔna la yen kɔni a kɛnɛ kan États-Unis baba caman tun bɛ yen a kɛrɛnkɛrɛnna nin waati yɛrɛ la i n'a fɔ jamana ɲɛmakɔrɔ dɔw Bill Clinton, George Bush fo ka taa se Barack Obama ma ale yɛrɛ mun tun sigilen bɛ États-Unis jamana ɲɛma sugandilen Donald Trump fɛ cɛ filaw u tun bɛ baro yɛrɛ la tuma dɔ la jaw sanfɛ i b'o o ye ka fara olu kan États-Unis jamana ɲɛma dankan Kamala Harris olu a fana tun bɛ yen i n'a fɔ J.D. Vance olu fana tun bɛ kɛnɛ in kan États-Unis maaba caman tun bɛ yen tasibila kɛnɛ in kan wa Joe Biden États-Unis jamana ɲɛma ale mun ka fanga bantɔ don ale yɛrɛ de ye dantigɛli kɛ ka tasibila kɛ kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Jimmy Carter ma Joe Biden a y'i kanbɔ k'a fɔ ko Jimmy Carter ye misaliya ɲuman ye sifinw kan ka mun lajɛ waasa k'u ka hadamadenya kɔni o taafan dɔn sabula ka fɔ Jimmy Carter ale ye baara kɛ hadamadenya ye ani ka baara kɛ Ala ye wa ko de kosɔn sifinw kan ka u ɲɛ jɔ a la Mariam. Ayiwa n'an seginni ma George Atino hakililajigila i bɛ se k'a fɔ an ye jamanatigi kɔrɔ Jimmy Carter yɛrɛ tun ye jɔn ye? Madame o ye ɲininkali ɲuman ye mun jaabi dunnen don kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko Jimmy Carter cɛ tun don mun ka hadamadenya kɔnɔna la a ye baara caman kɛ a y'a daminɛ fɔlɔ ni sɔrɔsiya yɛrɛ ye o kɔ a facɛ a fatulen kɔ a sigira u ka bon kɔnɔna la waasa ka se ka taa u ka du ka forow ka o ɲɛmaya ta o de kɔfɛ a y'a daminɛ dɔɔni sa ka sɔrɔ ka i sen don politiki koɲɛw la nka waasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ Jimmy Carter ale ka hadamadenya yɛrɛ a mumɛ bɛɛ lajɛlen kan VOA ka kunnafonidilan dɔ ale tɔgɔ ko Ken Farabo ale ye Jimmy Carter kɔni a ka kow ɲɛdɔn
kosɛbɛ a ka laseli filɛ mun bayɛlɛmana Nama Jara fɛ. An ka jɛ k'o lajɛ. I, Jimmy Carter, do solemnly swear. Jimmy Carter ka kalikandi don janvier kalo tile mugan san 1977 la a ye layidu ta États-Unis jamanadenw ye k'a ka marabaga jɛkulu bɛ ɲa i n'a fɔ jamanadenw. There can be no nobler baara si tɛ se ka kɛ Ameriki fasodenw ye min ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ i ka daminɛ kura baaraw la ka kɛ tilennenya ani bɛn kɔnɔ. a just and peaceful world. Jimmy Carter n'a ye sarati kelen kɛ États-Unis ɲɛmaya la o kɔfɛ a taara ni a ka dɛmɛ baaraw ye fasodenw ye. Wa jɔnjɔn min tɔgɔ prix Nobel de la paix a y'o sɔrɔ a ka baarada de kosɔn n'a y'a sigi sen kan n'a tɔgɔ Centre Carter. A ko baarada in bɛ hɛrɛ ani bɛn natili de kama diɲɛ kɔnɔ ani ka mɔgɔw jigiw tugu minnu bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ. Jimmy Carter bangena Plaine, Georgie mara kɔnɔ san 1924 la. A y'a ka kalan kunkɔrɔta sɛbɛn sɔrɔ n'an ko diplôme kɔgɔjidan sɔrdasiya kalan de la san 1946 la États-Unis kalanso min tɔgɔ Académie Navale. A ye baara kɛ o siratigɛ la yan'a ka segi ka na Plaine a wolodugu la san 1953 ka sinsin sokɔnɔbaaraw la a fakɛ bannen kɔfɛ. O kɔfɛ Carter donna politiki la san 1960 la tuma min fasodenw tun bɛ k'u ka hakɛw lafasa wulikajɔ dɔ senfɛ. Wa a ye sarati fila kɛ wasadenya la Georgie yan'a ka kɛ mara ɲɛmɔgɔ ye san 1971 na. I say to you quite frankly that the time for racial discrimination is over. San 1971 Jimmy Carter sugandira ka kɛ jamanakuntigi ye États-Unis n'a ye se sɔrɔ républicainw ka cɛbɔ kan Gerald Ford hali sɔsɔlimaya la. Carter ka mara kɔnɔ bɛnkan min kɛra kan David la san 1979 la ani bɛnkan min bolonɔ kɛra Égypte ni Israël cɛ o ye Carter ka fanga sankɔrɔta kosɛbɛ. Tuma min ne kɛra jamanakuntigi ye kɛlɛba 4 de kɛra arabu ni Israël cɛ san 25 kɔnɔ. O waati la Égypte tun bɛ jɛkulu dɔ ɲɛmaya la Union soviétique tun bɛ ka dɛmɛ. A kelen pe de tun ye jamana ye min tun bɛ se ka Israël kɛlɛ bawo a sɔrdasiw b'a bolo. Carter ye bɛnkan dɔ boloda min b'a to kɔlɔsiliw bɛ se ka kɛ Canal de Panama kɔgɔji sira fɛ Panama jamana la. A ye bɛnkanw kɛ fana États-Unis ni Chine jamana cɛ. Nka wulikajɔ min kɛra Iran jamana na o tun bɛna yɛlɛmaw don Carter ka mara kɔnɔ bawo diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu tɔgɔ chiite u ye wulikajɔw kɛ ka Shah ka fanga dafiri Iran ni États-Unis tun bɛ ka dɛmɛ. O waati la Shah bolila ka bɔ Iran. Mɔgɔw bayirikaw de ye wulikajɔw kɛ États-Unis lasigidenso da la Téhéran Iran faba la. O senfɛ mɔgɔ 66 minɛna États-Unis jamanadenw na. Novembre kalo laban minnu minɛna mɔgɔ 13 bilara. San 1980 Jimmy Carter ye sɔrdasiw bila ka taa walasa minnu minɛna Iran u ka bila jagoya la. Nka sɔrdasi minnu taara u dɛsɛra Ameriki sɔrdasi 8 nin tora la. O kɔfɛ gɛlɛyaw nana Jimmy Carter ka fanga kɔnɔ sɔrɔko siratigɛ la baarako gɛlɛya bɛ fasodenw kan. O kosɔn san 1980 républicainw ka cɛbɔ Ronald Reagan ye se sɔrɔ a kan jamanakuntigi kalata la. Janvier kalo tile 20 san 1981 la Reagan jamanakuntigi sugandile y'a ka kalikandi kɛ. Iran ye Ameriki jamanaden minnu minɛ u labana k'u bila. Carter seginna ka taa Plaine a wolodugu la. Ne ye miiri ko n bɛ se ka fɛn fitinin min kɛ o ye de ka baarada dɔ sigi sen kan ani ka so ɲuman dɔw jɔ Atlanta. A ka baarada in bonyana kosɛbɛ n'o ye Centre Carter ye. A kɛra sababu ye ka kalataw labɛn kɛ diɲɛ jamana caman kɔnɔ hɛrɛ ani bɛn kɔnɔ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ kɛlɛw kɔnɔ jango Corée du Nord mugujugukɔnyaw la n'o ye arme nucléaire ye san 1994 la. Centre de Carter ye bɛn nati Uganda ani Sudan fana cɛ. Centre ye layidu ta fana k'a bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka kɛnɛyako sabati diɲɛ kɔnɔ jango se tɛ minnu ye. There's only been one disease
diɲɛ tariku kɔnɔ bana min kɛlɛla ka ban npewu o ye sɔgɔsɔgɔninjɛ bana de ye ɲinaya san 30 ye. Bana min tɔgɔ ver de Guinée bena kɛ bana filanan ye min bena kɛ tariku kɔnɔ ka kɛlɛ ka ban pewu diɲɛ kɔnɔ. Carter ka dɛmɛ kosɔn ka ɲasi hadamadenw ma o y'a to a taara Oslo Norvège jamana na san 2002 la ni prix Nobel jɔnjɔn dira ma ye. Ne ye prix Nobel jɔnjɔn sɔrɔ Centre Carter ka baaraw de kosɔn. Sisan n wasara bawo n bena tiɲɛ to min be hɛrɛ ani hadamadenw hakɛw sinsin. Carter ye baara kɛ fo san 90 la kunsɛmɛ cancer bana tun b'a la san 2015 la. Nga a ka bana in kosɔn a tora plaine a wolodugu la ni san labanw na. Ni waati yɛrɛ la Mariam ka dɔn k'a fɔ ko Jimmy Carter ale su o bɛ sɔrɔdasi dɔ kɔni bolo États-Unis bandiri ni o drapeau dalen b'a kan u bɛ k'a ta sa o la u bɛ sɔrɔ ka taga o bila pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔnɔ o mun bɛ taga ni waati yɛrɛ la fo Georgie ni o yɔrɔ min ye Jimmy Carter ale bangedugu yɛrɛ ye a su o bɛna don yen. George Atino an ka foli b'i ye. An bɛ to ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan. An bɛ taa Los Angeles mara la. Tasuma balaka wuli dɔ jiginna u ka kungodaw fɛ ni ka bɔ kulu la ka jigin u ka kingɔnɔnaw la min kɛra Hollywood o sigida dɔ la. A kɛra sababu ye ka soba caman jeni ka fara bolimafɛn dɔw jenini ka mɔgɔw olu bɛ k'u sigiyɔrɔw bila. O nɔgɔnin fɛ u ka marabolo ɲɛmɔgɔw sera ka wulikajɔ sabati walasa sanfɛ pankulu n'o ye hélicoptère ye o ka ji fiyɛ ka jigin kulu fɛ walasa ka se ka ta balaka wuli ninnu bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ a yɔrɔ kofɔlenw na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa farafina gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benenkaw fɛ yen kunnafoni labanw min latɛmɛna AFP ka kunnafoni disow la y'a yira k'a fɔ ko u ka finitigi mɔgɔ 26 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale dɔ senfɛ min kɛra u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labanna ka sɛbɛntiya u ka jamana finitigiw olu ka laseli senfɛ i n'a fɔ AFP ale y'a kunnafoniw sɛbɛntiya cogo min na. Chad jamana kan kabiri kunu ka dugujɛ bi alamisa la fagali o kɛra u ka jamana faamajigiso kɛrɛfɛla la a yirala o kunnafoniw kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 19 o de fagara Chad jamana finitigi 18 olu ka wulikajɔ baaraw kelen kɔfɛ k'a kɛ sababu ye ka jihadijɛkuluma ma 18 ni bɔnɛ ni ma 19 fagaliw na min n'a kɛra u ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔna la Jamena. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré. O ko nin bɛ ka kunbɛn kabini arabadon wula fɛ ka kɛɲɛ ni fanga ka fɔtaw ye. Ni alamisadon nin na Jamena lakana sabatili ni sirako dankarali minnu bilala sen kan arabadon wula fɛ olu bɔra jamanakuntigiso lamini na. Jagokɛlaw seginna a cogo kɔrɔ la dugu camancɛ la. Kunu wula fɛ waati dɔɔni ka kɔn nɛgɛ kaɲɛ 8 waati ɲɛ marifacilenw minnu kɛra sanga kelen ɲɔgɔn kɔnɔ baba camancɛ yɛrɛ la. Fanga ka kumalasela Abdrahman Kulamala ka fɔ la mɔgɔ 24 kulu dɔ a y'a jira ko kiribikiribi fɛntalaw ni dulɔminaw hakilinata kulu minnu nana sivilifiniw na ka bɔ fantan sigiyɔrɔ dɔ la dugu saheliyan fan fɛ ni marifaw besew ani muruw ye bingani kɛ jamanakuntigiso kɔlɔsilikɛlaw kan ka sɔrɔ teliyala k'u nɔ minɛ nga kan dɔw bɛ ka sigasiga ni foroba mana nin na alamisadon fanga sinamatɔn politikikulu dɔ ka kumalasela Max Kemkoye min ye GCAP ka kumalasela ye o bɛ kuma ni hakilila bɔnɛnen ani ko kɔrɔbɔlenw kan min labɛnna fanga fɛ. Sisan an bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni. An balimaw aw ni yantuma o don Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a bisigiya ko jo bɛ Faransi bolo k'a ka sɔrɔdasiw banban Sahel jatigɛ wale kɛlɛliw la kabini san 2013 nga ko farafina ɲɛmaw ɲinana ka barikada ye k'u ka waleɲumandɔnbaliya jalaki a y'a jira fana ko anw ye hakilina di farafina jamana ɲɛmɔgɔw ma k'an ka sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ labɛn ko kura a ka kuma kɔnɔna na Faransi cidenw ka san o san
lajɛrɛ b'a la. Aw hakilina ye mun ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka nin dantigɛli na? Aw fɛla ye jumɛn? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon janvier kalo o tile 10 san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 19 ka se 20 na o jamukan la a y'a tulo sɔgɔ. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye. Aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka taa n'a ye Faransi jamana kan. Jean-Marie Le Pen ni ale ye kiniyanfan bɛrɛbɛrɛli tɔn o ɲɛmɔgɔ kun ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko extrême droite. A yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko nin makofɔlen min ni a tun kɛlen don cɛbɔ ye jamanatigisi kalata san 2002 waati kalataw la. Fatura taratadon ka si to san 96 la. Ni mɔgɔ kofɔlen lakodɔnnenba don n'a ka siya woloma hakilina taabolow ye ani fɛnɛ ko ka fara a ka hakilina dɔw kan min dɔ bɛ tali kɛ siyako yɛrɛ kɛlɛli ani a hakilina baaraw sigili la sen kan. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ko fɛn min ye u ka marabagakɔrɔw ka hakilinaw ye o taabolow tun sinsinnen don a bolo min bɛ ye a ka kɛwale a n'a ka fɔtaw caman na. A fatulen kɔfɛ taratadon Faransi jamanadenw caman bɔra u ka bɔlɔnkɔnɔnaw ani jamana marabolo camanw na ka u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni makofɔlen ka fatuli ye min b'a yira ko k'a fɔ ko siya woloma ma o tun don. Hali bi an bɛ to Faransi jamana kan Jean-Marie Le Pen ka fatuli o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila maliden dɔ ma min bɛ wele ko Abdoulaye Ba ni ale lakodɔnnen don k'a sigilen don Faransi jamana kan. Fasojamatɔn min bɛ yen n'a bɛ wele nanzarakan na ko Association Intégrée Développée Agir IDA ale ye o ɲɛmɔgɔ ye. A b'an bolo nin waati in na an bɛna ɲininkali tɛnkun a la. Monsieur Ba i n'o la. Nba n'o la Mariam. Ayiwa bisimila an ka kɛnɛ kan. E bɛ se k'a fɔ an ye Jean-Marie Le Pen jɔn tun don? Bon, i y'a yira cogoya min na Jean-Marie Le Pen nanzarakan na tɔn min bɛ wele ko extrême droite n'o ye kiniboloyanfan gɛlɛmanba mɔgɔw ka idew défendbaga donc o ɲɛmɔgɔ kun don donc ale yɛrɛ de kɛra olu idew waleya sababuba yɛrɛ ye jamana kɔnɔna na yan nɔ. Donc a kɛra mɔgɔ ye fana kɛra sababu ye président caman fana élu la parce que jamanadenw ma voté o président ye parce que o votera ko pour que ka sira baara ale de ɲɛ. Donc o hokumu kɔnɔna la sɔrɔ a ka fɛn kunnasini a ka fatuli fɔlen mɔgɔ caman bɔra dugu kɔnɔ ka nisɔndiya yira parce que a tɛ yen nɔ tuguni parce que ale sababu la président dɔw taara i n'a fɔ mun b'an kunna sisan a ma taa ni programme ye mais a taara pour que ka sira bari Jean-Marie Le Pen denmuso de ɲɛ. Ayiwa e yɛrɛ hakili la maaw ka bɔli ka taasi bila ni nisɔndiya ye ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ o bɛ mun yira Faransi jamana yɛrɛ ka politiki tariku o kun kan? Bon, o bɛ mun yira komi n ka kuma kɔnɔna la n y'a fɔ cogoya min na ka daminɛ Jacques Chirac la yɔrɔ a ye socialiste a kun Jean-Marie Le Pen a sera ka socialiste bali ka na san 2007 ni ma fili ka na deuxième tour la n'olu ka cɛbɔ kun ye Lionel Jospin. Donc hukumu kɔnɔna la jama bɛɛ bɔra Faransi bɛɛ bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ko ka sira baara ɲɛ donc Chirac taara mais a ma ta comme quoi ko a ka programme ka ɲi ni bɛɛ ta ye mais a taara parce que mɔgɔ kun t'a fɛ Jean-Marie Le Pen ka na donc ale bɔlen kɔfɛ fana o kelen fana kɛra ani Macron ka tali fila bɛɛ la parce que Marine Le Pen nana deuxième tour la donc o bɛ mun yira comme quoi Français sirannen don ni a nana sisan parce que ale furadama ale ye Hitler ka fanga jugu yɔrɔ o traumatisme bɛ tubabuw la halisa donc ale y'o de kɛ misalila ye k'a yira comme quoi k'a fɔ ko hali chambre à gaz ko minnu fɔra juifs ka ko la k'o tun tɛ tiɲɛ ye bon ko Hitler ka fanga o de kun ka ɲi bon o y'ale taabolo ye bon ani Faransi jamana mun ye farafinw bɛ yan nɔ surakaw bɛ yan nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ donc a ko fana ko dunanw ka dan siri dunanw donni na Faransi kɔnɔ yan nɔ mun ye ka mɔgɔninfinw ka don ɲɔgɔn na o ka se ka dabila cogoya min na donc ale ye o défenseur dɔ ye donc Faransi dun fanba fana hali sisan an hakili la o hakilina ka o tɛ tɛmɛ parce que ka mɔgɔw ka ɲagami ɲɔgɔn na siyaw ka ɲagami ɲɔgɔn na halisa a b'a yira k'a fɔ ko o idée de ka di mɔgɔ caman ye parce que mɔgɔ minnu bɔra o donna sufɛ polisiw ka kɔnteli senfɛ polisiw ko ko quand même Lyon ani Paris mɔgɔ minnu bɔra a bɛ mɔgɔ 650 bɔ donc o ye polisiw ka danni ye bon minnu y'a organiser olu ko k'a ka ca ni mɔgɔ 1000 donc o kɔrɔ k'a fɔ ko halisa a ka idéw tɛ tɛmɛ fan si fɛ tuguni tɛ tɛmɛ quoi.
alors que mɔgɔ dun bɔra spontanément mɔgɔ ma wele don ka mɛn donjanw ma kɛ ka mɔgɔ wele k'an ka bɔ ka marcher mais mɔgɔ kɔni bɔra spontanément bali ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka nisɔndiya yira a ka fatoli fɔli la donc komi san caman kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn samasamaba donna a n'a yɛrɛ denmuso cɛ n'o ye Marie Le Pen ye ka sabu kɛ politikiko nasiraw ye min kɛra sababu ye denmuso yɛrɛ ye u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn extrême droite ndaraki ka bɔ a bolo ni ka tila k'a tɔgɔ yɛlɛma Faransi politiki bunakun ka nin waati in na ani ka fara denmuso yɛrɛ ka yetaw n'a ka kɛtaw kan e bɛ se ka mun fɔ an ye kuma laban na i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na denmuso b'a fɛ k'i ye laɲiniw sabati laɲiniw boloda ka se k'ale yɔrɔ janya fɛrɛ la fɔlɔ donc ale yɛrɛ ma se k'a faamuya donc fo finalement denmuso yɛrɛ taara n'a ye fo tribunal la donc tribunal y'ale sen bɔ kuma bɛɛ lajɛlen na donc denmuso y'a essayé ka ɲɛda kura di parti ma a y'o daminɛ ni parti tɔgɔ yɛlɛmani ye donc élection européenne tɛmɛna sisan an y'a ye denmuso ka parti de nana sanfɛ donc fo kɛra sababu ye Faransi yɛrɛ assemblée nationale cira Macron y'o ci donc Macron ci ka da sababu min kan parce que o bɛɛ ye pour que parti in kana na jamana mara don dɔ la donc denmuso nana ni baara jumɛn fana a nana ni denmisɛnninamɔgɔ sifinnamɔgɔ caman ye k'o bila parti ɲɛmɔgɔyasow kunna donc o bɛ mun yira an na o b'a yira an na comme quoi denmuso t'a fɛ k'i sen da sen nɔ la denmuso b'a fɛ ka juru yoba dɔɔni mun ye on dunan fanfɛla ye mais en même temps a b'an kɔnɔna fili dɔɔni ayiwa monsieur Ba an ka foli b'i ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na ni tun ye Abdoulaye Ba ka laseliw ye maliden don min sigilen don Faransi jamana kan an bɛ kunnafoniw cɛ ka taa n'a ye Côte d'Ivoire jamana kan sisan lɛkɛ ni dɔw k'a ma ko faligalaka ye samara ye min kanunen don Côte d'Ivoire jamana kan kosɛbɛ wa min fɛnɛ n'a kanunen don farafinna fan caman nka san caman jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin samara kofɔlen h'a ka ja yɛlɛmaw donna diɲɛ taabolo la faligalaka walima lɛkɛ a ma se ka goya maaw ye a bɛ lawaleya a bɛ don mɔgɔw fɛ fo ka kɛ sanga ani cɛɲa masirifɛnw ye Kayatu Tarawele ale ye kunnafoniw minnu sɔrɔ o kan an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ lɛkɛ ne a bɛ wele ko faligalaka Mali la ye sabara ye n'a dilannen don ni mana ye ne a ma ka di kosɛbɛ ka da a sɔngɔ diya ani a lafiyali kan farafinna tilebiyanfan fɛ jamanaw kan a ka manja sɔrɔla ka da a ka sɔngɔ diya la wa si bɛ a la fana a ma ka di sifinw cɛmanw a n'a musomanw bɛɛ lajɛlen ye a ka ca kosɛbɛ Abidjan bɔlɔn kɔnɔna na Dresville sugu feerekɛlaw ye a manja sɛbɛntiya Kɔrɔwari jama bolo u ka dɔnko ani seko tamasiri fɛnba don Depuis au temps de nos mamans jusqu'à présent. Kabini an baw tile la an b'a feere wa tiɲɛ yɛrɛ la a sugu ka di kosɛbɛ n'anw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ na ka na a san an bolo yan nɔ. Même les gens qui viennent d'ailleurs ils viennent c'est pour le lait aussi. Denmisɛnnin sifin cɛmanw ni musomanw bɛɛ bɛ lɛkɛ don hali denɲɛni fitininw fana u bɛ taa balontan kɛ n'a ye wa école la taa fɛn ɲuman fɛnɛ don. Lɛkɛ c'est un truc que les jeunes lɛkɛ kɔni ye sifinw ka fɛn de u bɛ se ka don ka taga bɔlɔn kɔnɔna la ka taga ntolan tan k'u ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye u ka sigidaw la lɛkɛ kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ni a ye o de to a man ka di kosɛbɛ sifinw ye. c'est un truc que c'est bien. Zugulu dɔnkilidalaw ka bɔliko fɔlɔw jaw kan u yera ni lɛkɛ de ye u sen na wa Zugulu ye Côte d'Ivoire jamana dɔnko a n'a seko dɔnkili sen lakodɔnnenba ye duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi. J'ai opté pour cette paire de chaussures parce que dans lɛkɛ kɔni a bɛ don ka taa fan bɛɛ fɛ ne b'a don ka taa baarakɛyɔrɔ la wa funteni mana bɔ walima san mana na n lafiyalen don n bɛ n ka pɛ kɔnɔna la lɛkɛ kɔni filɛ nin samara ɲuman yɛrɛ de don ne b'a don k'a sɔrɔ sulen filɛ nin n'i y'o don i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'o nka lɛkɛ dun n'i y'o don i bɛ taa n'a ye fan bɛɛ fɛ fosi tɛ bɔ a la i lafiyalen yɛrɛ de don. Voilà, il n'y a pas de risque, oui c'est très bon. Lɛkɛ in filɛ nin ye a modèle a n'a sugu ka ca kosɛbɛ Côte d'Ivoire bandiri couleur ɲɛgɛn bɛ dɔw kan wa fɛnɛ turantannaba tɔgɔ bɔlenw i n'a fɔ Basile Boli ani Messi olu fɛnɛ ɲɛgɛn bɛ dɔw kan a feere sɔngɔ bɛ 200 CFA ɲɔgɔnna la wa a ma ka di kosɛbɛ seba tɛ mɔgɔ minnu ye bolo. On adore lɛkɛ parce que lɛkɛ quand on dit Côte d'Ivoire c'est lɛkɛ. lɛkɛ ye Côte d'Ivoire tamasere yɛrɛ de ye mɔgɔw b'a don ka taa ekɔli la baarakɛyɔrɔw la ala bɛ don ka taa forobabaarakɛyɔrɔw la ni jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ la maa bɛ se ka don ka taa yan awɔ.
wa minnu bɛ bɔ don o don ka t'u ta ɲini olu ka samara mandi yɛrɛ de ye lɛgɛ faligalaka ye. Lɛgɛ on rentre là-bas, y a pas de problème. A modèle dɔw bɛ yen nɔ u kɛlen bɛ ka minnu dugumala sinsin kosɛbɛ olu bɛ feere fo CFA 400 ɲɔgɔnna la. Nanzaraw ka saramaya bulonba Gucci ani Prada ye lɛkɛ bila minɛn valeur kɔnɔ ka ba don a la ka kɛ lɛkɛw ka manja seereya ye dunuya fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Tombouctou kan de basket ta ko wolonfilana kɛnɛ min sigira san 2024 décembre kalo tɛmɛnen badenya sɛbɛn dɔrɔn ta ɲɔgɔn dan n'an ko match gala o tana Tombouctou sifilakaw ni Tombouctou wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ se kɛra Tombouctou sifilakaw ta ye cɛlu 4 wolomasiri tabaw cɛlu 3 ɲɔgɔn dan ballon fɔlɔ n'an ko coup d'envoi o tana colonel Seydou Bassirou Niangadu fɛ Tombouctou commandant de la zone militaire numéro 5 do badenya ɲɔgɔn dan in a kɛra kɛnɛ ye min yanga bonyana kosɛbɛ lieutenant colonel Alaji Diko Tombouctou kan de basket tigi a ka kumakanw filɛ. Cohésion ba a kun dɔ la a kun dɔ ninnu cohésion b'a la kosɛbɛ donc an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn hali bi u ka ɲɔgɔn minɛ u ka lakanabagaw minnu ye faamaw ye u n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u k'a dɔn ko n'i y'a mɛn jamana lakanabaa de b'a la donc n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ basigi bɛ yen basigi wɛrɛw bɛ na tuguni pour que ka jamana basigi fan bɛɛ. Colonel Seydou Bassirou Niangadu Tombouctou commandant de la zone militaire numéro 5 ye hakilina in fo. Ninnu ye fɛnw ye minnu bɛ hali bi population ni sɔrɔsiw don ɲɔgɔn na donc a kɛnɛ kan an bɛ colonel Elhaji fo olu minnu y'a initiative sɔrɔ ka to ka nin fɛn ninnu organiser chaque fois parce que n'i y'a jateminɛ ni nin fɛn ninnu kɛra kuma o kuma i yɛrɛ b'a ye a bɛ diya jeunesse ye cogoya min na jeunesse dun ye jamana ka siniɲɛsigi de ni initiative ninnu an kɔni b'a ɲini nin ɲɔgɔnnaw ka to ka multiplier chaque fois faamaw ni jeunesse ka ɲɔgɔn sɔrɔ jeunesse yɛrɛ dama dans tous les cas population kelen de don faamaw jeunesse a bɛɛ malidenw de donc faama ni jeunesse bɛɛ kɔrɔ ni dɔgɔw ni fɛnw de donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o tɛ dɔwɛrɛ kɛ o b'an tɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na an gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ka kɔrɔ mais opportunité wɛrɛ ka mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na hali bi wa jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga bɛ o de bolo parce que faama ka baara tɛ se ka ɲɛ ni population ma fara kan ni dun ko population ko jeunesse. Siyaka Tarawele VOA Bambara tɔgɔ la Tombouctou kan de basket ta ko wolonfilana kɛnɛ kan a seginnen ka na Bamako. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni ne bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ sini juma n'Ala sɔnna a ma aw ni Kayatu Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara o fɛnɛ kan sibiri juma natɔ aw ni Mohamed Touré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan min bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn hakilinaw ma min bɛ tali kɛ Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ale ka laseliw ma o kosɔn an b'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw aw ni yatuma o don Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a bisigiya ko dɔ bɛ Faransi bolo k'a ka sɔrɔdasiw banban Sahel jatigɛ wale kɛlɛliw la kabini san 2013 nka ko farafinna ɲɛmaw ɲinana ka barika d'a ye k'u ka waleɲumandɔnbaliya jalaki a y'a jira fana ko anw ye hakilina di farafinna jamana ɲɛmɔgɔw ma k'an ka sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ labɛn ko kura a ka kuma kɔnɔna na Faransi cidenw ka san o san lajɛrɛ b'a la aw hakilina ye mun ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka nin dantigɛli na aw fɛla ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon janvier kalo o tile 10 san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 19 ka se 20 na o jɛmukan la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa ne balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ.
N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa, somɔgɔ sama don dɛ, a ci limanaw fana ma.